Renouveau télé la jabagaw aw ni nyantuma ka kenyani aka wakati uchugoyaye aw manake yoro ni sanga konnala aw ni sonjalembe aw bisimla biso komadaina folini wale nyimandon ube blakata di aw kelingilina bela jelema aw manake yoro ni wakati konnala ko bela jeliki bisimla ni renouveau so komada kuna foni kenesi kitolay Bietene octobre kalo kileta ani sheki samba fla ani mugan kile aw ni sonja lembe aw bisimla kokura bietene dogo kundamne bie ola solika wili ke bako nan sigirani kenen kan ambe foloka aw de fo sabula bara nokonte aw bunu be no kawsida ko barake do la kaba aw ko telo we renouveau la aw tume ka renouveau so komada kuna funi ma ko no kuni kenen sigileni aw ye munu fene be so ko aw na so nawla dongo do kadam netene kata sifo jumama ambe bela jili fo ka fo aw ma ko ni ci akodane la renouveau télé ale sukantile la bitene doina ina fo donto la on tike ko la falino kuna fo nyawla ka di awma akunye mauma be so renouveau télé la aw ka kuna siri o gasika bampeu ka kenyeni renouveau so ko mada kuna foni ale orola la me baka jamakulu amanyina aw ko tuka shila radio renouveau la me baka aw ni nyantuma kuna foni kene daele ligne awyi on wadi bila barake baka ambe ufo usola rawli ka la bombe la jelin sikisinka aw be sika janyumani makanyuma suro chuga mina studio bamida ukannala au maflabe ya kasika baranye bla baroke yani barabera jelinga sika kumche Amadou El Konere alebe kene kono Amadou ni sokoma ini sokoma fanta tomota farube chukudi sokoma dina Allah tanoka barkada di ami amasin flaha alhamdulillah ala ka tanu jidi ala ka kene aji ankilingilina bela jeliba o kun kera fama iklifla o kera e ka do ngafo ko kacha ngabi alhamdulillah amasin flaha anyasoro ya kokura sigatala anyasoro ikagelenga anyasoro bikusebe ay nyogala soro bitene doina kuna funya munu be ambolo koro kasiko bedala salo ko di kanu maga jama kuluma ka kenyenu wallahi dumi dalino ankani soni ini kanu maga na nyogala soro don kibaru ale keneka fem metalike jama gana jamana kuntigila kata kenyani CDAO o manyema fanado ale konu kumbe tamana afeano malikon nala tama mi rekera damaman bonyonko e fem metalike nana akufo adula ale konu kumbe afeano malikon nala ola ka kenyani gana jamana kuntigi nale afeano malikono amesika jume de famiyani koina ana kunkunye jumenye kalambulon jume me suraga na linkon nala isa kabasidibe alebena ondeme ka haklina amerike o koka so ramadina o metaka turche nyono marabulu konnala ka kenyani geleya mimbe nyono marabulu madoka ani madokon mena nyogola suro ka bonyono konnala abena okuna fonyoka o bela jilendi ama aw nga dom bana nyogon wilili okoni Salif Jaraye ni wakati laba konnala anyaye ka fo fembe talike kuna fonia kolo na kuna foni munu techie olu nyonye luno kusebe anfe bololo sanfela la ko fenjumeni be kanani ni waliye fenjumeni be kanani waliye nyonye anfe yanno oni Salif Jarabe na nyogola suro sabula okuin domaine konnala ale donko ka chanko sobe kuna fonia munumbe abulu akokan abina nyefolike awye o bela jelenka sori Ibrahim Diallo kabri fajiri ale be sirawa kanawla abe kola shulula soni anabina nyogola suro bitene ndo ya taninga sikimbe to amna siraba be la hale mu kono na ka klara amblasira anazeri la dilika munufo hawa danyugo ale sira kenya tigila mugoma fembe talike biso madaina kenya kuna foni obina talike banaka abe fomi mako tunsu nyimi docteur Benaboka adadula kasiga nyefolike kanumba jama kule Alexis Kalambri maso femima obina yira aulabi kafara anka don foli duma alekan ame baraw damne sisa ni wakati buluda chukoy Noro bina da kabala mali marabolo kilingili na bela jilin kono samia fefien onachi anga marabolo bela jilin kono foni mopti marabolo yibo ala Douanza Tombouctou, Gao, Menaka, Kidal, Antaoudeni, ni marabolo kofalinu do klima fefien bena chimi fanga de bonya koswe gomble obena ke sababuye ka gelea do Tombouctou ka oluka yorojan flelila Gao, Menaka, Kidal, Antaoudeni mali fanto fe gelea foshi kontena na do yorojan flelila sanfien ni sanji obolo daleno bik lela fanato dune ko fe wal mashuina kita marabolo konnala sigu kulikoro buguni kuchala joila anisikaso ola klega ina finteni bolo la chogo olufle kaikao klega ina au ka finteni hakea obeyelenga ta digire binani anikelena
Kulikoro olu ta bɛ kɛ 38 ye. Fintin digere 36 o bɛna kɛ Sikaso bi tilega in na. Segukaw olu ta bɛ kɛ 39 ye. Fɛn bɛ tali kɛ Moptikaw la olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digere 40 ye bi tilega in na. Tombouctou ani Gao olu ta bɛ kɛ 41 ye. Kidal olu ta bɛ jɔ 39 na. Menaka olu ta bɛ kɛ digere 41 ye. Fintin digere 38 o bɛ kɛ Taoudeni bi tilega in na. 36 o bɛ kɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ. Kucalakaw olu ta bɛ kɛ 37 ye. Kita kɔnɔna la tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digere 39 ye. Nyoro ani Nara olu ta bɛ yɛlɛn ka taa digere 41 na. Douanzan olu ta bɛ jɔ 40 na. Sankaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digere 39 ye. Banyangara olu ta bɛ jɔ digere 40 na. Finteni digere 38 o bɛna kɛ Joila bi tilega in na. Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ. Fɛn kɔni bɛ tali kɛ yɔrɔjan filɛliw la gɛlɛya fitinin minɛna dɔw la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye. Tilega in na finteni hakɛya o bɛna kɛ digere 37 ye. Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 23 ye. Tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 o tɛmɛna ni sanga 10 ye. Wagati boloda cogo in nin ye bi tɛnɛn sɔgɔmada in na ka di aw ma. Ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Taoudeni. A kun ye maliden kelen-kelen na ka se ka taa n'a bila dɔ o mana kɛ Mali marabolo fɛn o fɛn kɔnɔna la. An b'a fɔ ko Ala ka bi tɛnɛn tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Amadu El Konare ne bɛ kɛnɛ to ale bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye. Amadu bi ye tɛnɛ ye bi ye don belebeleba ye bi fɛnɛ ye don min ni don tɔw tɛ kelen ye. Ayiwa ne bɛ sira di ma I ka tɛmɛ ni don kibaru ye. Tabarikala min bɛ tali kɛ an kuntigi Mahamadu kisi ani nɛɛma b'a kan ale yɛrɛ y'a sɛmɛci a ka waatiw kɔnɔna la k'a fɔ ntɛnɛn ye don ye min nafa ka bon kosɛbɛ nafa ka bon nka ntɛnɛn fana ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye I k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ tɔgɔ la an bɛ aw bɛɛ fo a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na kuma ji tɛna caya bakɔrɔbaw bɛ tali kɛ CEDEAO y'u wakulu don u ka jamanaw la maa ɲɛmaa min bɛ sisan n'o ye Ghana masakɛ Nana Addo Akufo ale nana jamana kɔnɔ kunu a kuma ji ma ciya ɲɔgɔn ye fila kɛra ani Asimi ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ o ye ani Asimi filanan o ye u ni dɛmɛbaa jɛkulu tɔw an bɛna kuma o kan sisan dani na o kɔfɛ fana jamana kɔnɔna la kibaruba minnu labɛnna an ka kunnafoni jɛrɛ jɛkuluw fɛ nin cogoya ninnu na an bɛna olu bɛɛ lajɛlen salo ka di aw ma minnu y'an kanubaw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw ni ce a y'aw bisimila nin ye renouveau ka don kibaru kɛnɛ dayɛlɛlen Ghana jamana ɲɛmaa ni o ye Nana Addo Akufo ale ye CEDEAO farafina worobonya ka jamana minnu bɛ olu ka maa ɲɛmaa ye nin waati ninnu na ka kɛ ni sorona doni baara minnu bɛ se ka bi Mali ka fangandafiri baaraw kɛra fɔ ka se bi ma olu kadraw kɔnɔna la u y'a kanu ka se k'u wakulu don min ye Goodluck Jonathan ale kɛlen ko ka nali caman kɛ kana baara dɔw n'u don ani hakili falenw kɛ min bɛ tali kɛ kunun na CEDEAO yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Ghana jamana faama ye ale kɔni bilara Goodluck Jonathan ani jɛkulu wɛrɛw ɲɛ kunungo kana an ka jamana kɔnɔ u bisimilala sɔgɔmada fɛ jamana kuntigi Asimi Goita n'a jɛw fɛ ani ministre ɲɛma k'a dɔ pankuruntigi ɲɔrɔ la ka hakili falen fitinin dɔ kɛ bisimilali nasira la o kɔfɛ jamakulu nana ɲɔgɔn ye dɔ boloda jamana ɲɛma jabala la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn ye fila kɛra Asimi ale ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ bɛ tali kɛ Asimi ani maa ninnu dama la kuma mun fɔra u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'an ka kɛn yɛrɛ kunnafonidilaw ma caman sɔrɔ a la an kɔni ye min sɔrɔ a la o ye k'a fɔ Ganakaw ka masakɛ ko CEDEAO cɔ a la k'u nalen don ka na Asimi yɛrɛ ɲininka ka na u la dadɔnniya k'a fɔ kalafili waati min fɔra Mali jamana faamaw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye février 2022 ye ko ka kalafiliw kɛ ka bɛn ni o waati ye u y'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ bɛnkan caman tara Mali jamana faamaw fɛ ko a si ma bɔ a sira fɛ ko fɔlɔ dɔ ye u kun ye layidu di k'a fɔ min ye kalataw waati kɛrɛnkɛrɛnnen k'o bɛna bɔ ka bɛn bɔ nka kɔni ye min ye u b'a ɲini Mali jamana faamaw fɛ kalata fɔra ka bɛn waati min ma u k'a labɛn ka bɛn ni o ye ka sen koronto baara ninnu laadala Asimi ka y'a yira k'a fɔ olu b'a fɛ Mali bɛnkan fɛn o fɛn taara Mali fɛ transition ko la Mali k'a bɛɛ lajɛlen waleya
i k'a dɔn CEDEAO maaw ko n'u ka jamana faamaw bɛ taa hakili faliw kɛ olu yɛrɛ ye min jateminɛ Mali jamana faamaw ɲɛna kana na n'u fɛta ye min ye olu kɔni bɛ taa ɲɔgɔn ye dɔw kɛ min ye k'a dɔn laadala CEDEAO maaw ma na u bɔtɔ bi laseli laban dɔw kɛ n'o ye déclaration ye o ma se ka maa sɔrɔ kunun ta yen nɔ sabula baaraw kuncɛra ni délégation kelen seginna ka taa min ye Isa Kaba a bɛna ɲɛfɔli caman kɛ a y'a kan kibaruya ale laban ni kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Kidali ka ladɔnya k'a fɔ Kidalikaw ka mara ɲɛmaa min bɛ bi n'o ye gouverneur ye kiri ni woyɔ fana wulilen don ale nɔfɛla la a ma sɔrɔla k'a fɔ sigidaladen caman bɛ Kidali minnu kɔni k'u b'a fɛ de u ka gouverneur nisɔngoyalen don a ka baaraw la ko a ka taa ka bɔ Kidali ale marabolo ɲɛmaaya na o kuma n'i ye nin waati lajɛ a bɛ tali kɛ dansaki ɲɔgɔnna na nin waati na minnu juru canilen don Kidali sigidaladen dɔw ani marabolo ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ o kama u ye nisɔngoya wulikajɔ dɔw kɛ jɔ a kun laban ninnu na minnu na k'u b'a fɛ gouverneur kana su kelen si Kidalikaw olu fɛ yen nɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ na kibaruya nasiratigɛ wɛrɛ la ka aw ladɔnya k'a fɔ min bɛ tali kɛ san 2021 don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ togoda musow cogoya la ni k'a dɔn tigɛ ko safinɛ na ni k'a dɔn awa diɲɛ yɛrɛ bunakun kanna na balo kɛcogo ɲuman baaraw bɛɛ lajɛlen donna ɲɔgɔn na ni ka jɛ k'o kɛ doma kelen ye k'o ɲɛnamaya kitakaw fɛ yen nɔ a kɛra sababu ye min ye musow togoda la olu ka bɔ ka ɲɔgɔn kunbɛn ka taa se u jɛɲɔgɔnmuso minnu bɛ jamana mara baaraw la nin waati in na a kɛnɛ kana na u ye musow cogoya la kuma caman ma na ani hakilinaw ni layidu minnu bɛ taa lɛ ni dɛmɛ bɛ se ka don togoda musow ma cogoya min na Lolomadi Bate taara kita renouveau to ala an ka lajɛ ka kɛɲɛ ni duniya jamanatɔw ye muso bɛ tɔgɔ da olu ka don kɛrɛnkɛrɛnyanin na Mali ye a ɲɛnajɛ kɛ wa ɲɛnajɛ sen fɛ tilala tuguni ka ɲɛnajɛ kɛ n'o ye journée mondiale de l'alimentation ye mun bɛ tali kɛ kɔngɔ kɛlɛli kan nin don ninnu kɛrɛnkɛrɛnyana walasa gɛlɛya minnu bɛ togodala musow kan ka se ka dɔ bɔ o gɛlɛyaw la ani fɛnɛ ka se ka lafaamuyali di u ma gɛlɛya minnu bɛ kɔngɔko la walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ. Muso bɛ lafiya waati jumɛn ne bɛ aw ɲininka ça veut dire que du bɛ muso bolo muso ni dɛmɛ ka kan ni muso ye du ladon ka ɲɛ jamana bɛ ladon ka ɲɛ ni jamana ladon la ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ jɔyɔrɔ fɛn fɛn b'an na Mali ko la an bɛ nɔbɔ o la pour que transition ka réussir a ma bɔ ne da a ma bɔ premier ministre da a bɔra an ka jamana ɲɛmɔgɔ de da bi jamana kalifalen bɛ maa min na n'o ye président Assimi Goïta ye a y'a fɔ a da la a ka fɛngɛ serment kɛ don a ko a bɛ jamana in mara transition kɔnɔ a jigi bɛ muso ni denmisɛnw de kan musow bɛ mun ma kɔnɔ bilen. ka kɛɲɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnin ye dɛmɛbaga jɛkuluw y'a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la k'olu kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka gouvernement dɛmɛ nin baara ninnu ma. min b'a fɛ k'a fɔ togodala musow ye u bɛ cɛsiri min na hali bi u ka dɔ fara o cɛsiri kan n'u sera ka mansinw sɔrɔ mun bɛ se k'a to u bɛ se k'u t'u sigiyɔrɔ la ka feerew ka échangew kɛ ka se ka lawasa o kɔni o ye dɛmɛ ye ka se togodala musow ma hali bi u timinanja min b'u la u k'u timinanja n'i y'a mɛn du i ko muso de. nin don kɛrɛnkɛrɛnyali na togodala musow y'a yira an ka jamana marabagaw la k'olu kɔni hakilinako ye fɛn dama dama ye n'o bɛ tali kɛ musow ka bolola baara la. an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'aw taara an ka minisiri fɛn fɛn bɛ a k'an ka ci lajɛ a ye hakili to togodala musow la an sɛgɛnnen don dɛ layidu taara min k'a fɔ ko dugukolo 15% k'a bɛ di an ma mais a layidu ma timɛ dɛ a fɔ don de ye bi a fɔ yɔrɔ de ye layidu ma timɛ. ka minɛnw di ani ka yaala ka yɔrɔw layɛ ka taa maliforoba dɔ layɛ komi kɔnɔna na o de kɛra ka nin ɲɛnajɛba in kuncɛ. o hukumu kelen kɔnɔna la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ awa jɛkulu min bɛ yen n'o ye fondation santé environnement ye o fana n'u dɛmɛbaa jɛkulu jɛra ka se ka i k'a dɔn tigɛko safinɛna don ni togodala musow cogoya don ɲɛnamayali baaraw sabati ɲɔgɔn fɛ wa kun ye sɔrɔ bɛ se ka ji di ka dɔ fara hali bi musow ka hakɛw kan ani ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛ jango sigida yiriwa baaraw bɛ se ka sabati Lamisa Sanogo ale ye ja dɔw sɔrɔ kan an k'u lajɛ. ka kɛ ni togoda musow ka don ɲɛnamayali ani tigɛko safinɛna o don ɲɛnamali ye anw ka jamana kɔnɔna na fondation santé et environnement olu n'a jɛw farala ɲɔgɔn kan nin cogo in na sanakɔrɔbakaw fɛ yen walasa ka musolakaw ladɔnniya kɔlɔlɔ min bɛ waati yɛlɛma kow la ani tigɛko safinɛla o nafa ye fɛn min ye ni ka banajugu kɛlɛ ka bɔ anw da la. togodala musow ka kɛrɛnkɛrɛnnenya don de ye bi o don ye don ye an bɛ na min na an n'u ka ɲɔgɔn la faamuya
ka ɲɛmɔgɔw la faamuya musow bɛ baara min kan hali n'u b'a dɔn k'u hakili lajigin a la musow bɛ baara min na k'olu hakili lajigin ka a ɲini u fɛ u ka se ka musow dɛmɛ kosɛbɛ musow yɛrɛ fana ka kuma d'u fana ma min b'u fɛ u k'o fɔ fɛn minnu ɲana minnu ma ɲa pour que fɛn min bɛ se ka kɛ kɛwale minnu bɛ se ka kɛ kuma minnu bɛ se ka fɔ k'u dɛmɛ c'est l'occasion de les sensibiliser k'u musow la faamuya k'u former ka u bila u ka ɲɛta sira kan. A kɛnɛ kɛra sababu ye marabolo ɲɛmaaw k'u ka nisɔndiya yira ni ka wele fili jamana faamaw ma u ka to k'u hakili to togoda musow la. ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ n'i y'a ye maa yɛrɛ ka kow bɛ sira sɔrɔ k'i b'a fɔ ko karisa de bɛ girinta a bɛ girinta n ko y'a sɔrɔ kɛnɛya de b'a la n'a fɔra k'a fɔ e mana dumunifɛn min ye dɔrɔn e b'o ta paraw ten k'o bila i da kɔnɔ ten bolo bɔra fɛn fɛn la e t'a dɔn e tɛgɛ dira mɔgɔw ma e ye wariw minɛ i tɛgɛ la i ye minɛn dɔ ta ka bila yan fɛ i ye minɛn dɔ sigi yan fɛ e b'o bɛɛ kɛ e bɛ tila ka n'i bolo de don dumuni na ten e tɛgɛ tɛ ko o yɛrɛ ye kɔlɔlɔ juguba de ye adamaden ka kɔlɔlɔ min n'a da gosi mɔgɔ t'a hakɛ dɔn o ma kɛnɛya tɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɛnamaya yɛrɛ de kɔnɔ ni dugubakɔnɔ musow bɛ fɛn fɛn min kɛ u k'an togodala musow fana jate u ka taama ka gɛrɛ an na surtout bi ye don min ye bi ye togodala musow ka don ye alhamdulillah ne ni nana se an ma yan bi kɔni k'an ka kuma la an bɛ kuma la fo ni ala y'an da yɔrɔ min na. Anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Sanangɔrɔba commune kɔnɔna na dugu 26 de bɛ yen ani Bamakɔ cɛ ye kilo 30 bɔ ɲɔgɔn ye. Sanga 34 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Katikaw fɛ Seku Fɔnba ale ka denbaya la o b'an ladon Katika o ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ ko AECJK ni o ye Association pour l'éveil de conscience des jeunes de Kati olu fana farala ɲɔgɔn kan ka se ka u ka ɲina sa baara dɔw kundoni kɛ baara minnu bɛ tali kɛ ka kalanden minnu bɛ ni diplôme b'u bolo n'u b'a fɛ ka ɲɔgɔn da concours dɔw kɛ ka se ka kalan kunfɔlɔ dɔ k'olu kun k'u hakili la kɔkɔ waasa concours la tɛmɛli bɛ se ka nɔgɔya u bolo yala cogoya min na o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun donna Kati sigida ɲɛmaw olu ka ɲɛmaya kɔnɔna la Amadu Jara taara renouveau to ala an k'a lajɛ. Walasa togo min na ka se ka lakɔgɔli kalan kɛ maaw kun u ka se k'o sen don ɲɔgɔndanw la jɛkulu min bɛ Kati n'a bɛ wele l'Association pour l'éveil de conscience des jeunes de Kati olu bɔra k'o baaraw k'olu bila sen kan. N'o ye INAW ye n'o ye IFM ye n'o ye polisiya concours ye n'o ye fonction publique concours ye donc denmisɛnninw bɛ fɛ k'u sen don o concours ɲɔgɔndanw na an b'olu de jo k'u hakili jo yanni o concours cɛ. An na nin baara ɲɔgɔn tɛ mɛ k'u cɛsiri maa ma n'i ko i bɛna ɲali kɛ a ma nɔgɔn mɛ ɲalikɛla kɔni b'i timinandiya pour que dans les jours à venir a bɛ ɲa surtout an bɛ don hali bi baara la k'u cɛsiri hali bi k'u cɛsiri parce que waati ma nɔgɔn. Nin kɛnɛ yɛrɛ kan ni maa caman tun bɛ yen o ye welemada kɛ ka ɲɛsin Katikaw ma o ka nin hakilina in kokɔrɔma don maa ɲɛmaa minnu yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in k'a bɛ kɛ sababu ye fana ka sifimaw ka baara taɲa k'o kɛlɛ. Nisɔndiyalenba don ka sababu kɛ jama min bɔra ka na a lajɛ association baara min na Kati ani Mali kɔnɔ a ka k'u ɲɛna o ka kɛ seere ye walasa baara in a ka walankata hali bi dɛmɛbagaw ka sɔrɔ mɔgɔw ka association kɔrɔ don walasa denmisɛnninw n'u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o de ye kalanko gɛlɛya ni baarako gɛlɛya cogo di ko baara ninnu ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Min ye dɔn ye ani caturu mulu tali kɛ nin dɔrɔ ladege olu kun ye wale ye mulu kɛla anu dɔrɔn kɛnɛ. Tabarakala nin bɛ dan sigi kibaruyaw ta ko fɔlɔ ale la batatu an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoni min Amadu i ye fɔ i ka timinandiya la ka se ka sɔn ka dunkibaru ta fɔlɔ lase kanubagaw ma lasecogo ɲuman na an bɛ an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ bi tɛnɛ sɔgɔmada in na Sori bɛ Bamako sigida kelen jumɛn de la a bɛ fan min fɛ taa ni ka segin bɛ cogo di yalima gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔna la wa